Ay audience renouveau télécan foli ni wale nyumando ambe oblagata di ankanu baka kilingilina bela jelema malikono ani maliko kan mauma de sorlino renouveau télé la ni sanga kono nana bela jeleme fo ka be wale nyumando kasigi ka fo au ma kauni che akwadana la renouveau télé sukantilila ay au bisimla renouveau matin kan nouveau soromada kuna foni ni kene sigilenye ni kene mi mesige awi doko kun kono shen zuru kadam ne tenen katabla fo jumana de ke kanya wolo vla mana temeni sangata ani zuru kanu bako oni laiduta awi wa ameto anga laidu kanko oye doko kun kono shen zuru dongo do soroma ka sulika wulike kasika oko kuna foni au kun folo fara nyokon kan ka di awma malikono ani maliko kan awma ke jien fa famille bato awi bokuna sirila aka journée konnala olani on sigira ni kenen kan solika wuli ke bakaw dongodo ame foloka aw de fo sabla bara nogonte amunu meino ko awi awa chakero la soro khaba na kun korotole no ko amma kono ko kene sigira awi mamunu fene be soko awna soko nawla dongodo ambe u bela jelen fo munu fene be sigin ka jemu kain lage rediffusion wakati la o kon be shu janfale on ko fo ame olu fene fo ni sanga kono nana abela jelen kunye aw ka sika kuna fonia de ka auto fo aw jabalala ola biye juma ye novembre kalo kleta ani kononton samba fla ani mugani kele biye juma ye biye la horomado ye biye dombaye ola amedo oke anga mali janfa mintigele no malika mayara bi malika na bi adinge kono alaka hereke mali den kilingele na bela jelenye ambela jelinga sika ben kilima anga do da kilin fe kabo da kilin fe kanumaro bi fene ina fodon tawla kuna foni kologirin chamame ambulo koroka alasi awma fo aw jabalala oro la me bagaje makulu antenyina aw ko chugo ya shila radio renouveau la me bagaw anga folibe awye katasi anga frankan radio kilingilina bela jilima sabla radio kemeirika obe soko awna mimato kasika kuna fonia chari mali fantan nani bela jilina du miseni fara dugu bawka mamun fene be soko awna bololo sira o fe obe page facebook ko fo be youtube ko fo katasi groupe whatsapp ma mini kuna fonia ila soro amana ke sira fe on feni ame bela jilin fo ko be ki bisimla bi juma renouveau soko mada kuna foni ale kene kan anwa dibila bareke bako anga folibe uye la bembela jelen sikise nka mimbato janyuma kuma kanyuma obesika osoro kautofo au kaso studio bamida ukononana au maflabe yanno Idrissa Sidibe janjo masaka faranere kan Amadou El Konare ale masika kuma sola soro biso madaina donc ibaruko nasira fe obesika au jikiseme janjo masa fuyo werenta in soroma eko ni yame namu manaka nywaye ka joni janjo nono promesi tane ni ma nono kumuye ma nono kene ma fele ma foshi occasion ni mando pour que anka mali fama wele la misali ala mi kolal asmi goita ani shogel kola maiga ko kofle on baga marlawla baw mali dugukolo ko bela jele kon gera fergi yela malesa uri kamana gwadwana chudi ka janjo o fere kura munu fana ka ga baga marala dakunya kilena dron on baga marlaw blal amini ka bla bulu kofe odi nono aw ka gele jume baga dumuni ko wa baga mara yoro ko bien baga dumuni ko bala baga mara tugo be ala baga yere kanga sega bayela tugo kura muna ka beni wati yela kololo ifuka ankalangula janjo kasoro la wakati ele makololo ele maji bakonga antika nono soro wanda bifu ani lajeba cheri muso demseni ne makro befu malikono ana ko ka yafo chugumina bakruba e fulila kumbabawo yiko di bema ka labantu kuni ikadwo kele ka zinzo kala ka basigila nati faso maliba korna na sangu dama jugu munu nolo labenedo ala ka bela jele kishi malide be okumana ka jamana ne ka kulosuma ka basuma ka laba ka bekeke i hamina wala nyuma wulu lasro ambido ke ka foko ala ka juma heredi am bela jele Allahumma amin alaka odo kelembela jilimne ola bi juma renouveau matin on abakuruba olu fleninye ko désormais on jamanen kona no novembre kalo kletan ani kele obena ke don kerenkerenye anga ladala nyamgo katase dugutigo oluma ola ni don kerenkerenye okumu kono nana amesika munye foni ko inga kuna foni jumembe ambolo kerenkerenye la ko novembre kalo kletan ani kele o don kerenkerenye anga jamana lada nyamgo katase dugutigo ma
ma olu togola doni oye kunafonia mimi ambolo ni koinkan obena lasi au ma décryptage kono nana Isa Kabasigibe aleka nyini ni hukumu kono nala au ma bido ma wolele ani siku nyami bachili bena nyola soro fem metalike parti politique munu farala nyoron kan abe fomunu ma ko cadre d'échange des partis politiques kata fara regroupement kan yalma ko olu semena don sigi ka fo mimi na leke anga jamana kono nala ya noni owe assise nationale pour la refondation ko fo yalma ko ni politiquement nuno semena don alawa u kelen koro mamunu kanga ni sigi ka fo nyema ya mine alabe baga jakulu fo chuka wala fem kon metalike expertu kan ni ko nyema ya mine nuno mamunu fe onu olu ko ni sigi ka fo ke yalma o sigi ka fa ko fo ko fe u semena na do assise nationale lawa o ni ngalu jabi be sigu nyame bachili bolo abena odi kanu baga jakulu kilingina bela jelema ko sidia o kelen koro kanyangi libereta kanyeshi mali fanga franje fanga madoma yalma ko muni kanga ke teliala mima to ni nyangili abesika wuli ka boncho ya mina on ni dawda kinda be na nyogola soro ni ngaluwe ambulo ka tenko ala andale mala akajabi o wena nimsi wasa soro o ko kononana Idrissa Sidibe janjo masa donki barube ale bolo sori Ibrahim Diallo be jumado ya tan ngasigi me chogo ya mina soni obina lasi auma katafara kenya kuna foni aleka fem kon metalike an mi ka do nenena o kum konala fem metalike coronavirus ko bana o ko hokum konnala blasiral kan juma o mesi ka di ni ko indomba ga jekulu fe keren yala kenya tikila mogo on ko ni docteur Sidibe bena nyogola soro aleka sika nyefolike kanu maga jama kuli o ko kan kuna fondi ga fe munu bora kasika doko kun donki baru bisde ba on kunche olu nyefura follow be yanno ka alasi au ma jem kan konana Alexis Kalamidi ale fene be bisimila amaso mima obena lasi kanumbaga jamakuluma kafara anka don foli dumanka sisa amedun wakati boloda chugo ale konnala ni oye meteo e janjo masa fem kon metalike wakati chugo yala ameka bo periodi do konona na ameka do wera konona na obay anya maruya kasika blasiral kandi kono baga jama kuluma sabula ameka do nende kono nana nene wakati fem manasi abela jelena kololodo abela jelena anafado donc arakan anga blasiral konke mimato amena do nene mi kono nana mo be se ku janto u yera sabula ma chama meino oluga kenya yere takabolo kama olute sika nene support kusobe avec sababu ma chama bana misen chama meino obe wuli nene wakati kono nana ola mamsona moke kunda amano ma koro kerengere yala akagele oluma kusobe donc blasiral kon yo wajibu yo mimato bela jele mesigi janto yere la sabula ko nyana maya ale josin follow o kenya cikatala amido kuna fonu kon na la sisani wakati buluda joy Sankulo alebena jeya noko bena tike kabala mali marabolo kilingili na bela jelin kono nga kai marabolo konna la ka fara nyoro ka nara ani taudini fem kon metalike sankulo la ko noko beda kabala ni marabolo ko fole nunu kono nana fonene fiye bena chi mali marabolo kilingili na bela jelin kono nga fiye fanga koni otena bonya ko sobe taudini marabolo konna la ina fola dala ko la gomblo mina ke sebo bieka geleado oluga yoro janfle la mi madame ne kilometri wolon vla ka tabla tambonyon kula gelia wedun oro janflelu la kasoya ke gongoyi ola kligaina fintin boloda chugo oluye nununye kaikao bikligaina oluga fintin hakya beke digere bisaba ani konontonye kulikoro oluta be job bisaba ani wolon vlala sikasoka oluta beke digere bisaba ani woroye fintin digere bisaba ani wolon vla owena ke siku ko feino ka fara moptika tomoktu oluta beke bisaba ani woroye gawo ka oluta be jo digere bisaba ani wolon vlala kidal olutabe jingana bisaba ani nanina menaka olutabe ga bisaba ani wolovlaye tawdin ka ofino kligaina oluka temperature kuma bawe ga digere bisaba e bubuni olutabe jo bisaba ani wolovlala kuchala ani kita olutabe ke digere bisaba ani shekinye nyoro ani nara olutabe jo bisaba ani wolovlala duanzan ka olutabe ke digere bisaba ani woroi samara bulu konona na kligaina oluka fintini hakiya ga digere bisaba ani shekinye
Banyangara ani Joila Olutabijo digere bisaba ani wolom flala Bamako distriki konna la kusankolo obena na jea fonene finye bena chinga finye fanga otena bonya chukoya shila yoro jan fleli hukum konna la ko gele ofitinu bena du ola kasba ke gongoi mu yoro jan fleli badam ne kilometri shekin kata bla futan bonyon ko la kliga ina finteni hake ya weke digere bisaba ani wolom flai Bamako na la mini so komare na kene chira nege kanye woro temeleni sanga bisaba ni flai klebe na bi nege kanye tan shekini o temena ni sanga kelenyi wakati buloda jogo ni juma so komare na kadi o ma akunye o kwasika utafondo o maneke mali marabolo kilingi na fena ko alaka bi juma kile heredi ambela jelema ni bekene to janjo masabulu akatemeni donki baru nege kanya ulovla o temena ni sanga muka ani sheki janjo Fanta tumuta nege kanye wolonfla ya fo cogo mina sanga muga ani sheki uba kuna chef d'état major ka montrula la de armée de terre ko Félix Diallo ani renouveau télé fleba bela dele munum be benyana jobugu zana kapma ni bebe klidugu commune ko fo joila mara kono ama fima kiri so ko tugude isakere kori heresa ambenda kori baisi jam abi ko mi perfection la donne awdi gandala atini ko yoro de anga mada waga bi ga chatrige no asoro la chazirele no mazite okuma amifo amafo ka foko alaje ba belajele kuku bismillah kuna funu ulu keneka aw munu no bi renouveau télé sugandi ani munu fana be usoko renouveau fm mana franka radio belajele ko munu ulu be ka fo be ka moko okuma na ka barakero ulu manyine ni watina mobilo kono sango be ba ro ka fo tanika sigi kuma dula mama nogo ngaka bo ikado segu siraka RNCC ka bigoni ambi ala fo ka barkada bo chama bombe ubeleya ola aw ka fo koko bisimila kuna funu bakrubo be bulimi ka CEDEAO ni Mali che kungango kibara amda bina do ola ma do fana tege dara ulu ka ulu kun kembe ka kuma na min bitalike katindi na ko glanike u ka bara e ka soro ka da ka fo yamuri te u bulu o kuma na min ye wuli ka jo kon kera ka tege da u ka ani kuna funu awaro bina safara nin ka aw bella jelembo kuna sirla bi juma do ya songma da joine na ayo bisimila inafo anye awladoniya chugumina abi ma keme binani ani kononton kulu kufo u bela jelen kon ye moye munu ni u kontara u togoma ka laba ka bulungende shi uma ka fo utina ukmana yamoria soro ka tama ka do CEDEAO jamana konna na tuguni o foka sekaro ka fo ka nafulu munu ni ulu fana be ukmana u togola kontu la banku konna na ukmana ni bela jelen kon be na kumania uma ngara CEDEAO ka do seben bole hakila jigina Mali frontier fanga ma nyemo ka damne mi ye karo ka fo shogel ku kala maiga anaka ministru bela jele foka bo ministre Abdoulaye Diop la le mi nyeshinendo anka jamana ne jamana woro che kungango kibara nyana bo ulla na bora o ministre kelela Mali ministre to bela jele koni ka do irala ka fo atibbe uka useda CEDEAO jamana ulu konna na tuguni ukmana mi mitaliko ka musako fana soro chogo nobi ka do mi hakila jigina ko kontu fana kufo uye o fana datugu meleku kabo Asimi Guita fana na mimbi talike kumana jamana nyamala mi ni uye Conseil national de transition sente ma nyama Maliki Jawna franco bella jele fana ulu bella jele fana yemo ye mununu ulu konbe uyere ye ni nyangeni konna na kumana mimbi talike ni kiwara konna aboraka bi CEDEAO jamana marabaw ulu ka ma lajere bami ni uye oke gana ka ufe no ye ni hakilna ne ka ata ema FIFA menu nawo ale nyinne do ken ko kunga kan nyama do fe jɛkulu in kɔnɔna la an bɛ se k'a fɔ ko gouvernement mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ni tɔgɔ bɛ lisi in kan fo ni a bɔra minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ kokanko ɲɛnabɔli ma ni o ye Abdoulaye Diop ye a daminɛnen don ni maa min tɔgɔ ye o ye premier ministre Choguel Kokala Mayiga ye ani a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ɲangini bi bin olu bɛɛ de kan u tɛ se ka voyager ka taa yɔrɔ wɛrɛ la ani gɛrɛntɛ sirilen don u ka sɔrɔfɛnw kan o ɲangini minnu filɛ nin ye fana maa o maa bɛ CNT kɔnɔna la olu fana sen bɛ a la o lisi fana daminɛnen don ni CNT ɲɛma
ɲɛma tɔgɔ ye ale ni a barakɛ ɲɔgɔn tɔw olu bɛɛ lajɛlen fɛnɛ ɲangini binnen no olu kan CEDEAO laselikɛla dɔ b'a fɔ an ɲɛna ko ni ɲangini minnu filɛ nin ye ko jɛkulu wɛrɛ mɔgɔw k'olu na dɛmɛ ka fara u kan walasa ka ɲangini sigi sen kan ka ɲɛ bakuruba la mɔgɔ 149 ɲangini bɛ olu de kun kan jɛkuluba in yɛrɛ ni ale kumana RFI kan a b'a yira k'a fɔ ko lisi mun filɛ nin ye ɲangini binnen do maa minnu kan n'olu tɔgɔ bɛ a la ko a bɛ se ka kɛ don nataw la tɔgɔ wɛrɛw bɛ fara a kan walima minnu tɔgɔ bɛ a la olu ta bɛ se ka bɔ a la ko ka fara o kan maa minnu tɔgɔ bɛ lisi la olu somɔgɔw olu fana bɛ se k'u ta sɔrɔ ni ɲangini in na lisi dɔ bɛna bɔ olu fana kun kan CEDEAO ɲɛmaw u ye lajɛrɛ min kɛ novembre kalo tile 7 u y'a fɔ o la ko ɲangini bɛna bin maa kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan fɛn o fɛn t'a fɛ kalafili ka kɛ nin waati in na hakilina jiginna ko CEDEAO mɔgɔw kun sinsinnen do a kan kosɛbɛ ko kalafiliw ka kɛ a waati fɔlen na kabini coup d'état kɛra uti kalo tile 18 san 2020 I n'a fɔ e ma FIFA mɛn nunaw ka ɲɛfɔliw kɔnɔna na aw y'a faamu k'a fɔ maa kofɔlen minnu ni u kɔni k'a dɔn u bɛna bali u ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ni ka se CEDEAO jamanaw olu kan hakilina kumaba tɛ dɔwɛrɛ ye k'a sabu kɛ min ye maa bɛ se k'a fɔ CEDEAO kɔni kɛn bɛ k'i tigɛ k'i cun k'a fɔ min bɛ tali kɛ kalata la u ka se ka labɛn jagoya la ka bɛn ni o labɛnbaliya ye maa 149 fo ka se k'a dɔn k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔni ŋaniyaw ta kumana CEDEAO jamanaw fɛ k'u bali ka taama ka bɔ Mali kɔnɔ ni ka se CEDEAO bɛ jamana fɔ CEDEAO jamana tɔw olu kan ka bɛni ka dɔn k'a fɔ o kelen fana ye minnu n'u bɛ tali kɛ u ka musakaw bɛ se ka lasɔrɔ kumana compte minnu fɛ olu bɛɛ lajɛlen fana u kɛn bɛ ka fɛɛrɛw tigɛ walasa k'o datugu mɛlɛku nin bɛna se ka na ni kɔlɔlɔ jumɛn ni ka dɔn gɛlɛya jumɛn ye min bɛ tali kɛ Modibo Mawo Makalo nga fɔ Magalula ale ye ɲininikɛla ye dɔnni sira kun kan min bi sɔrɔ kunkanko kibara ni ka o fɛsɛfɛsɛ ale y'a ka hakilina di Adama Ben Jara u k'a ma ko le cerveau ale fana ye k'a dɔn k'a fɔ sente tɔnden ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni u ka yetaw ni ka o fɔ ni waati la waati min ni ŋaniya in kɔni tara CEDEAO maa ɲɛmaw olu fɛ a kibaraw ni a kunnafoniyaw olu salila ka fara ɲɔgɔn kan Amadu Jara ani Zakari Umar Keita fɛ an ka ɲɛmada fɛ parako nasiraw la an bɔlɔdɔnya k'a fɔ minisiri min ɲɛsinen de sɔrɔ ani an ka jamanaw musaka ko kungango kibara ɲɛnabɔli ma n'a bɛ ministre Alfuseni Sanu ale ko fɔ min bɛ tali kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen min ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnna ni o bɛ tali kɛ jatu olu kɔni k'a dɔn la jateminɛw na ni a bɛ statistique ni ka o ko fɔ ministre Alfuseni Sanu ale kɔni kun bɛ kɛnɛ kan min bɛ kɛnɛ ta ko 31 na ko fɔ nin don in na a kɛrɛnkɛrɛnnen don ka bila farafinna yɛrɛ kumana baara boloda cogo ni jateminɛw ni o ye journée africaine de la statistique ye kumana min la ɲɛnamayara Bamako a musée national la nin kɛnɛ in senfɛ min bɛ tali kɛ hakililaw ni bilasiraliw ni dabaliw ni fɛɛrɛ minnu kan ka se ka tigɛ walasa ka donja ko k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni kumana hakilila jiginna k'olu jatew minɛ o fɛɛrɛw senfɛ minisiri ka ɲɛfɔli la ani nin cakɛda in n'o bɛ institut national de statistique ni ka o kofɔ o y'a yira k'a fɔ kumana nin don in kɔni la ɲɛnamayali bi kɛ sababu ye walasa an ka jamana Mali ani farafinna kungango kibaraw ka se ka jateminɛ kosɛbɛ nin n'a ɲɔgɔnna kɛnɛ sahalenw olu kɛnɛ ka Lamusa Sanogo anw ka kibara ɲinina ye kunnafoniya minnu fara ɲɔgɔn kan an ka ɲamada o fɛ bi na jateden baarabolo u bɛ yɛlɛma bolo kan u yɛlɛma bolo kan yɔrɔ min na o ye yasa ka baarakɛlaw sɔrɔ fɔlɔ minnu ye baara nin kɛ kalan kɛ k'a dɔn ani fɛnɛ ka nafolo sɔrɔ a sɔrɔ cogoman fɛnɛ na yasa n'u ye baara minnu boloda o ka se ka kɛ o kɔni kɛwale kɔnɔ an bɛ duguma dɔ b'an bolo bi n'a bɛ f'o ma ko schéma de la statistique nin y'o tako sabanan ye o bɛ ka boloda yasa san o san an ka se k'a dɔn an bɛna baara minnu kɛ musaka bɛ bɔ min ani jɔn b'a a kɛ donc o kɔni kɔnɔna la an bɛ ka se ka taa ɲɛfɛ dɔɔni o projet la halisa gɛlɛya min b'an kan o ye musakako de ye non seulement musaka min n'an mago b'o la k'o sɔrɔ ani a sɔrɔ tuma na an ka baara ye baara min ye a bɛ boloda de bi wagati dɔ fana kɛcogo wagati de b'a la ni nafolo sɔrɔli y'o wagati jɛ dɔrɔn a bɛ kɛ gɛlɛya dɔɔni ye baara yɛrɛ taaboloda ye bon nin wagati min kɔnɔna la an kɛlen bɛ ka baaraba minnu boloda a kelen bɛ fɔlɔ an b'a wele ko recensement général des unités économiques o ye jamana kɔnɔ sɔrɔ kɛta fɛn bɛɛ bɛ jamana kɔnɔ k'a bɛɛ hakɛ dɔn ani k'u yɔrɔ dɔn
baara kɛcogo dɔn an b'o wele ko HIV o yɛrɛ baarakɛlaw bɛ ka an bɛ k'olu kalan baara kɛcogo la kalo nata la ni ala sɔnna ma olu bɛna taa an ka dugu kɔnɔ ka taa lajɛ baara nin ka se ka baara nin kɛ baara filanan ye min ye o ye an bɛ min wele ko recensement général de la population et de l'habitat o kɔni o de ye ka du kɔnɔ ka dudenw jate dɔn ani u bɛ u sigi cogo a bɛna fɔ a ka du kɛcogo o dɔn f'o ko SGPH n'o ta ko turuna ye an ka jamana kɔnɔ donc o fɛnɛ sɔnni an bɛ ka o minnu kan k'o baara kɛ an bɛ ka u sugandi n'o sugandira an bɛ taa u kalan u ka baara la n'u kalan u ka baara la ka se ka u fɛnɛ bila ka taa terrain kan ka taa kibaruyaw ɲini. Tile damadɔ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen sira kɛ sira sanfɛ sira taama sira kan a bɛ i k'a dɔn échangeur kofɔ min ni a kɔrɔmukarilo baaraw kɛra Dr Shogel Kala Maïga ana ano ka ministru olu nɔfɛ min bi tali kɛ i k'a dɔn gouvernement ma ɲɛma n'a ka ministru ye ɲɔgɔn lasɔrɔ Yirimajɔ Musabugu olu sira bɛɛ da la min bi tali kɛ sira sanfɛ o kumana ni o échangeur in kɔni dayɛlɛlen kɔni kɛra sababu ye walasa ka maaw yamaruya ka taama kan hali n'a sɔrɔ baara kuncɛ baaraw bolo lajɛlen ma se ka kɛ a kɛra sababu ye ne ka nɔgɔya min la nati i k'a dɔn nin taamakɛla ninnu n'o ni siraba matarafabaw olu kan min bi tali kɛ Lolomadi Bate ale wulila ka taa se nin yɔrɔ kofɔlen na tile damadɔ yɔrɔ in dayɛlɛlen kɔ an ka ɲamada a ka kibaruya sɔrɔlenw fɛ. An bɛ ɲɛgɛnya 18 sanga 30 la an bɛ Yirimajɔ suguda la goudronda la yɔrɔ mun ni échangeur kura cɛ ye paranya damadamani ye baara jigilen kɔfɛ bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye ka dɔn so joona nga o bɛ ka ɲina sira gɛlɛya kɔ mobiliw bɛ ka taa sanga kelen paranya damadamani sɔgɔmada fɛ n'i y'a jateminɛ o yɔrɔ kelen na kow ma fali tɛmɛbagaw y'a yira k'a fɔ échangeur in jɔra walasa ka dɔ bɔ sira gɛlɛya la nga u y'a yira k'a fɔ k'olu ma yɛlɛmaba ye sira gɛlɛya la. Bon ne kɔni fɛ ko falenna mais dɔɔni de bɔra embouteillage la quoi parce que n'i y'a jateminɛ avant yanni échangeur ka inauguré embouteillage bɛ kɛ commissariat yɔrɔ in na mais depuis que pont kɛra échangeur in kɛra sisan embouteillage bɛ kɛ sugu yɔrɔ in de la quoi sinon je peux dire que problème a déplacera de a ma résolu à 100%. Bon kɔrɔlen ta kun ka bon n'a ye mais sisan kɔni dɔɔni bɔra la parce que on dirait ɲɛfɛla ninnu ma ban ka ɲɛ de quoi. Comme mɔgɔw yɛlɛntɔ excès b'a la mais mɔgɔw jigitɔ wula kɔni fɛ o b'a sɔrɔ embouteillage bɛ mais sinon tilegan fɛ kɔni c'est propre a ka ɲi embouteillage tɛ complication foyi t'a la wa et puis a ka nɔgɔn quoi. Jateminɛna ni mɔgɔ mun bɔra Yirimajɔ suguda gɛlɛyaw la u bɛ yɛlɛ ni échangeur in kan ni bolokojuguba ye fo ka taa Banangabugu terminus la u tɛ jɔ nga n'u sera Banangabugu terminus la u bɛ tila ka dɔn kura ye sira gɛlɛya kan ka kɛɲɛ ni gɛlɛya ninnu ye sira tɛmɛbagaw olu ye laɲini dɔw kɛ ni an ka autorité bɛ se ka solution sɔrɔ sugu in na n'u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ka sugu in délocaliser ka taa yɔrɔ la comme vous même aw yɛrɛ y'a jateminɛ mɔgɔ caman bɛ na u bɛ mobili jɔ sirada la ka taa sanni kɛ suguda la donc o de bɛ embouteillage créer o ye fɔlɔ de ye filanan n'u bɛ se ka passerelle kɛ pour les piétons parce que mɔgɔ caman bɛ n'u bɛ se ka sira tigɛ mais passerelle tɛ donc vraiment nous kɔni sera ka kɛ ça va beaucoup diminuer. Ça c'est deux. Troisièmement, ça c'est un cri de cœur que je lance à tous les usagers. Au cas d'obo, vraiment, qu'ils soient respectés. Qu'ils soient respectés. Si tu trouves quelqu'un devant toi, laisse-le passer, après vous suivez. Nous devons bien qu'à respecter. Embouteillage c'est qu'à où. Mais en réalité, les gens ne respectent pas du tout le code de la route. Hali ni caman tɛ ka bɔ embouteillage la n'i y'a jateminɛ depuis ni échangeur in nabila la tiɲɛna dɔɔni bɔra sira gɛlɛya la. Dɔnni bɔra sira gɛlɛya la nka sira gɛlɛya yɛrɛ i n'a fɔ hakili la minnu ɲininkara olu y'a fɔ cogo min na fanba bɛɛ Yirimajɔ sugu yɛrɛ la bi ani Banangabugu yɛrɛ o kumana o terminus la Fanta hakili la sera ka kibaruya mun sɔrɔ tako fɔlɔ la o bi boli nin kan kɔntɛ aw minnu bɛ bɔ Banangabugu sɔgɔmada joona fɛ sisan o ta kɔni ye fiyɛ a n'a ye. Ayi sɔgɔmada fɛ o b'a sɔrɔ la jama bɔta ma caya fɔlɔ mais à partir de 8 heures. Mais rond-point bɛɛ fana taara k'o kɛ. Rond-point a bonyana de. Mɔgɔ ma se ka nin faamu sira tɛ yen rond-point. Bon o kuma in bɛnnen don sori de da. A to comme ingénieur ka baara don kɔni an kɔni kamana guwara o kelen de da. An ka dɔn ta t'o la dɛ Janjo. An ka dɔn ta t'o la. Tiɲɛ yɛrɛ la kɔni ka sira kuturu bɛɛ kɛ rond-point ye. A ma nɔgɔn fɛnɛ n'u ka raison de don. N'u ka dalu kɔni. Janjo an b'i fo an bɛ taga ɲɛfɛ an b'a lajɛ ni Sori Ibrahim Diallo ni labɛnw sabatira
Tan nga segin kiborio olu di wagati sera an kanu maka kilingilina bela jilima mamunu be sonu mabofolo olu ka se ka uta fan la halayaw don ka se ka uta fan siraba kiborio la soro o munu fene bora blasral kon ake mi ma to bela jilime se ka I janto I yere la an siraba sanfela la ka se ka I janto I mo nyogo na to ka amna I ka boy ka so hera la ka se nga dun so hera la o bela jilenga la yini on ga nike karafiti asida mele ala jeni suri ka la bon sabatira